ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye alamisa ye min ye janvier kalo ye, an sera ale tile 8 ma dɛ fala ye. Sayi kalo in ka teli dɛ. Janvier bi munumunu i b'a sɔrɔ ale banna. Février fana man jan. An bɛ dugawu kɛ fala ye. Sini kɛnɛ labankoɲuman Ala k'a d'an bɛɛ lajɛlen ma. Min ye tile hɛrɛ Ala k'a caya. Nin waati na san in n'o ye ɲinan san ye fala ye. A daminɛ ni vitesse ye dɛ. A daminɛ ni vitesse ye fan bɛɛ lajɛlen fɛ, diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ɲinan san in. A kalamanama don dɛ. An bɛ dugawu kɛ sa Ala k'a timɛko ɲuman d'a ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma. Sini kɛnɛ ni labankoɲuman Ala k'o d'an ma. Sɔgɔmada in na an bɛna kuma sanuko ka fala ye. Sanuko an bɛna mun ɲɛfɔ a la ani an bɛna kuma di maa fana k'i hakilina di a ko kan. Sabula anw ye dɔ fɔ, maa wɛrɛw bɛ yen olu ko bi ko min ka jugu ni nin ko bɛɛ ye, an ka jamana yɛrɛ siniɲɛsigi bɛna kɛ cogo di ni sanubɔw in banna dɛ. An ka jiw bɛ kɛ cogo di, an ka kɔw bɛ kɛ cogo di, a ka bɔ yɛrɛ pewu minnu bɛ ka fɛn sɔrɔ a la bi o yɛrɛ ka bɔ a la pewu. Siniɲɛsigi jumɛn b'an ka jamana ye ni sanubɔ dingɛ ninnu n'u taara k'olu lankolon to k'an ka kɔw to tan. An balimakɛ dɔ n'ale tɔgɔ ye ko Umar Gassama a bɛ États-Unis, a y'a hakilina d'an ma sɔgɔmada in na an n'an da don la. CNT mɔgɔw olu fana y'an wele kunu fala ye yaasa ka se ka hakilinaw sigi ɲɔgɔn kan nka olu ko fo bɛɛ jɔyɔrɔ de ka f'i ɲɛna sanubɔyɔrɔ la. O la jamana yɛrɛ ye sanubɔ sariya kura min sigi, CNT bɛ baro sigi k'o ka bi sɔgɔmada in na CNT yɛrɛ baarakɛyɔrɔ la. Fala an bɛ se ka fɔ tare énergie a ka minɛn min kun tiɲɛnen don, o minɛn kununko nɛgɛ kanɲɛ 18 waati o dilanna. N hakili la k'a fɔ mɔgɔw y'a lakɔlɔsi dɔɔni bi k'a ye k'a fɔ ko an bɔra heure 3 la ka yɛlɛ dɔɔni fan dɔw la. An bɛ dugawu kɛ sa Ala k'o kɛ ɲɛta ye. N'an bɔr'o la conseil des ministres ale y'a ka laadala ɲɔgɔnye kɛ jɔyɔrɔ dira maa dɔw ma min ye ministre ka baara kɛlen ni baara bolodalen olu dɔw fana dantigɛra. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la mara taabolo ko la fala ye. Ministre so min bɛ saniya ni yiriwali kuntalajan kunna, ale ka bolofara minnu kan ka sigi an ka sigidaw la, sɛbɛn min b'o hukumu kɔnɔna na o sɛbɛn falenna conseil des ministres la. Ale fana bɛna a jɔyɔrɔ ye min ye marabolow kɔnɔ k'o d'u ma, nka marabolo ɲɛmaaw olu de kan ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ sisan. Kununko conseil des ministres ye tali kɛ o la. Kidalikaw école karamɔgɔ minnu ka sara dulonna o ko k'u ma sɔn ne fala ye. Ko sabula ko gouverneur kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko Bamako ni Kidali kɔni k'a ma se maa ka fɛn fɔ a ɲɛna o la o. K'o taali o ma nɔgɔn. École karamɔgɔw u y'u dantigɛ, an na dɔ f'o la. Zonw fana bɛ sɔn nka min ye polisiw ye olu fana kɛlen don k'u kalikan di u ka ɲɛmaaw ma. An bɛ taa Kalabankɔrɔkaw fɛ yen, marafako dɔ o kun ɲaaminen don yen min ye commissaire ye a n'a ka dankan n'o ye Kante, olu sera ka wuli ka jɔ kɛ k'u bolo da o maaw kan. Farikolo ɲɛnajɛ Zɛgiliw u sera Tanger fala ye. Tanger o ye Maroc dugu ye, dugu min n'u kan ka taa ndolantan kɛ. Ndolantan bɛ kɛ yɔrɔ min na fala ye o tɔgɔ ye ko Stade Ibn Battuta. Maa minnu ye kalan kɛ an ka jamana kɔnɔ o ye Ibn Battuta tɔgɔ mɛn. Ale fana ye dɔnnibaaba de ye. A yɛrɛ nana Mali la yan, arabu don nka a nana Mali la yan. Sabula sɛbɛn caman bɛ yen Mali kɔrɔnfɛyanfan kan Ibn Battuta a ye sɛbɛnni k'o kan. U ye farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ in tɔgɔ ta ka da ale la. Aigle kɔni ɲuman sera. U yɛrɛ ye min fɔ u ka u ni Tunisie ka ndolantan kɔfɛ, joueurs yɛrɛ bɛ kuma degeyɔrɔ karamɔgɔ dankan o kumakan b'an bolo ka taa fara min ye Seydou Bilen kan min ye Seydou Keita ye, ale fana kumakan b'a la. An na o bɛɛ lajɛlen di maaw ma ka sɔrɔ ka quart de finale programme k'o kɛ k'an ka baabu ale kuncɛ sɔgɔmada in na ni kɔkan kibaruyaw ye. Fala ye sanuko kuma cayara. Kununko CNT maaw olu ye wele bila an ma an ka hakili jagabɔ kɛ. Fɛɛrɛ mun b'u ka commission bolo n'o bɛ dugu jukɔrɔ nafaw kunna an ka jamana kɔnɔ, olu ye jateminɛ min kɛ. Kuma fɛn fɛn filɛ senna nin ye nin bɛɛ cɛ ka ɲi, nka maaw b'a dɔn min bɛ sɛbɛn kɔnɔ wa? N'o ye kɔdi kura ye, sariya mun sigilen don sanu bɔli ni sanu kɛli la ko ka se ka o ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna. O la sa u ko ko bi u bɛna baro sigi kɛ n'a fɔ ma ko atelier. Atelier kun bɛ kɛ mun ye? Mun bɛ kɔdi kɔnɔ? Mɔgɔw jɔyɔrɔ kan ka kɛ mun ye? Maaw bɛ fɔn ɲɔgɔn kɔ min na o fura bɛ se ka latilen cogo di? Min ye kɔdi kura in ye o b'o kɔnɔ. I b'a dɔn k'a fɔ ko kɔdi kura in kɔnɔna fala ye min ye hors payage ye ale jɔyɔrɔba b'a la. Sabula ni y'an ka jamana lajɛ minɛ bi k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko hors payage ninnu yɔrɔ minnu filɛ nin ye olu fana ye kobaw ye.
yɔrɔba de bɛ bi maaw yɛrɛ bɛ taa sanu bɔ u yɛrɛ ye kɔdimini min sigira sen kan san 2023 a bɛ Mali jɔyɔrɔ bonya kosɛbɛ n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ sanubɔyɔrɔ minnu lakodɔnnen don an ka jamana kɔnɔ n'an b'a fɔ olu ma ko sociétés kɛmɛ saradala n'olu tun bɛ 20 de di an ka jamana ma an ta kɛra 35 ye fasoden minnu b'a fɛ fana k'u sen don sanu baara la olu bɛ o 35 in o kɔnɔna na fala ye yɛlɛmaba min yɛrɛ kɛra a la kosɛbɛ o ye k'a fɔ Mali jamana yɛrɛ de ɲɛ bɛna jɔ ko ninnu na kosɛbɛ baara bɛ kɛ cogo di an ka sanubɔyɔrɔw la o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ sa san 2 tɛmɛnen na baara min sera ka sigi sen kan a ye yɛlɛmaba don jamana ka sɔrɔ ka se ka yakubaya ni sanu ye min ye Mali jɔyɔrɔ min kun ka dɔgɔ fɛɛrɛ minnu kun sigilen don min ye sanubɔlaw ye o tun bɛ wari dɔw sara fala ye ko k'olu bɛɛ lajɛlen to yen k'a kɛ jamana yɛrɛ ka hakɛ a ka se ka taa wagane kɔnɔ min ye dugudenw ye n'o olu ye sigida maaw ye marabolo maaw ye ko ka se ka yiriwali fana ta ka ɲɛsin olu ma baara bɛ se ka kɛ cogo min na bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na olu ni sanubɔyɔrɔ cogo minnu b'u ka sigidaw la fala ye a ka ye yɛrɛ zen k'u ka baara a tɛ taa kɛ ni mayo ni di ye ka taa kɛ ni dɛbɛni dali ye ka t'u kɔ don ka furakisɛnin 2 di ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ye nka nɔ ka ye dugu la a kana kɛ aw bɛ sanu bɔ yɔrɔ min fala ye yen ka di yen ka yelen bɛ yen anw bɛ gɔngɔn mugu kɔrɔ su ani tile an tɛ ka ji tɛ to an ka kɔ tɛ to an ka balo tɛ to o ka dabɔ o ka bɔ a ko la sariya kura in y'o kuma fana fɔ CNT maaw ka kuma na fɛn dɔw tun bɛ yen fɔlɔ o tun yamaruyalen don k'o di sanubɔlaw ma k'u k'o kɛ exonération ye min ye sanu feereko ta nasira fɛ ko o bɔra sariya kura in kɔnɔna na k'o ye fala ye laɲini ye mun ye sefa wari miliyari 500 faso ka se k'o sɔrɔ k'o fara a ka tɔnɔ kan sanu bɔliko la an ka jamana kɔnɔ k'o bila wagane kɔnɔ yaasa bɛɛ lajɛlen ka damakɛɲɛ min ye sariya kura in ye a sigira sen kan k'a baaraw bɛɛ lajɛlen daminɛ ka ban nka min ye kɛnyɛrɛye tigilama dɔw ye ale ni maa minnu bɛ yen n'olu ta ye sanubɔyɔrɔba ninnu ye fala ye olu dama ɲɛ kumuna dɛ kɛlɛ min yɛrɛ bɔra la i bɔr'o kalama o ani bariki ka kɛlɛ bisa CNT maaw ko u ye fɛn caman mɛn nin tile laban in na sigida caman bɛ yen kuma in cayara a yɔrɔw la nka min bɛ yen n'o kan ka fɔ maaw ye o ye nin de bɛ sɛbɛn kɔnɔ aw bɛ se ka nin kɛ aw tɛ se ka nin kɛ n'u ye nin barosigi kɛ fala ye u yɛrɛ bɛna na min ye mission ye parlementaire ka se togodaw la ka se sigidaw la ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye u k'a dɔn k'a fɔ ko sanuko yɛrɛ bɛ cogo di sɛbɛn ko cogo di maaw k'u ta n'u bila dɔn min ye ɲɛfɔli ye k'o kɛ a ko la o hukumu kɔnɔna na sa an balimakɛ dɔ bɛ yen i n'a fɔ alamisa o alamisa an bɛ kuma di maaw ma fala ye ale tɔgɔ ye ko Umar Gassama ale bɛ États-Unis kaw fɛ yen sanubɔyɔrɔ n'o ye damandaw ye olu kɛcogo ani sanu yɛrɛ kɛcogo ale miirina ye min ye an ka jɛ ka ale lamɛn. Assalamu alaikum Kasim. Abeli, ça va? A kɛra da 2 ye. I ka denbaya, i barakɛ ɲɔgɔn, tout le monde se porte bien. Bɛɛ bonne année, bonne santé. Ala ka san wɛrɛ, Ala ka ɲinan san, Ala ka sanni kɛ san barikama ye, Ala ka kɛ san hɛrɛma ye. C'est à dire que n tun bɛ fɛ k'an da don orpaillage ko de la quoi. Maliyɛnw bɛ orpaillage ko minɛ na cogo min na ne ɲɛna nin t'a minɛ cogo ye quoi. Mɔgɔw tɛ fɛ ka baara de kɛ, u tɛ fɛ ka sɛnɛ kɛ tuguni, u tɛ fɛ ka cikɛ kɛ, u tɛ fɛ ka baara foyi kɛ tuguni parce que a bɛ bɛɛ ɲɛna n'i ye dingɛ sigi i bɛ sanu bɔ i bɛ miliyɔn caman sɔrɔ. I ma miliyɔn sɔrɔ bi sini n'i ye dingɛ sigi peut-être que i ka chance i bɛ miliyɔn sɔrɔ. Donc n'a b'i kunkolo kɔnɔ don o don k'a fɔ n'i ye dingɛ sigi sini de o bɛ k'i ka don ye i bɛ miliyɔn 100 sɔrɔ ou bien miliyɔn nin sɔrɔ i bɛ nin sɔrɔ. Afrique du Sud ni ɲɔgɔn de tun bɛ yen. U bɛ ka taa dingɛ sigi yɔrɔ bɛɛ ko sanu. Mais le gouvernement s'est levé, u ye mun de créer? U ye brigade spéciale de créer uniquement pour ça. Tu vois? C'est-à-dire que brigade ni ça relève pas de la mine, hein? Ça relève de la défense. Il y a famille. Parce que ça c'est un problème national. Il y a un problème ni ka jugu na li terrorisme ya. Parce que avec dugukolo mun tien. Dugukolo mun bɛ ka tien a tɛ se ka reconstruire. Tu vois? Parce que n'i y'a ye i bɛ sɛnɛ kɛ dugukolo la, dugukolo filɛ nin ye élément de b'a kɔnɔ. N'i y'u détruit, sɛnɛ tɛ se ka k'a kan tuguni quoi. Bon ji ninnu filɛ nin ye, an bɛ ka ji minnu min Mali la, a jiw man ɲi a ma. C'est des ji qui sont empoisonnés. Donc a b'a aw yɛrɛ tiɲɛ. Tu vois, i bɛ mɔgɔw ye ko nin kidney denmisɛnnin fitinin a kidney man ɲi a donna tan a bɔra tan. Foyi tɛ ni nin jiw tɛ. Parce que ji mun n'a b'a min, a ji tɛ se ka purifier o. Parce que fɛn minnu bɛ k'a la, produit chimique ni fɛn minnu bɛ k'a la, c'est-à-dire qu'à be désintégrer à un niveau moléculaire. Mɔgɔninfin ɲɛ tɛ se k'a ye. Donc
il y a perfecto tourné à me dora bi deka ki kono abi kono la fond tien abi ran tien bon deka kono côté tu vois deka be jemu la nani fond ba kono ne o deka do e kono ba do te deka nyana mai t'as vu deka reka se ka balo reke ça n'a tise ka ke deka tise ka menetuni ah et tise ka foi ka la tuni quoi ali baron tise ka balo t'as vu mais c'est très sérieux dugukolo ni jimu me ka tiɲɛ bi an bɛɛ de jɛn don mɔgɔ min bɛ taa ka taa licence ta ko a bɛ nin yɔrɔ ni exploiter ko sanu ale ta tɛ yɔrɔ nin ye o yɔrɔ nin ça appartient à l'état ça appartient à nous tous an bɛɛ de jɛ don donc ne kɔni bɛ mun ɲini quoi gouvernement fɛ quoi a ka loi kura labɔ loi min b'a to mɔgɔ fɛn fɛn ni étranger et spécialement chinois u tɛ mun k'u bara u kana n'o k'an bara ou qu'a interdit l'exploitation des mines artisanales c'est-à-dire qu'on a interdit complètement quoi a dégâts mon frère quoi on sait ça réparer quoi a c'était Mali qui a réparé on va dégâts mon doigt en quoi voilà mais moi tu sais qu'à mesurer parce que où t'es ni sigda nous na pendant du mois il faut que angabo émotion qu'on a là on est sentimentalisme on est humanité qu'on nous angabo le qu'on quoi loi est mon faut qu'appliquer quoi tant que nous de makere ni se ka dabla quoi comment rankele akasare kono ni ma taka da bada ba bi mena kibla kasola e gouverneur beti c'est dire que Mali era kono quoi et sans nos exploitation licenciée ou ka réviser d'une manière sérieuse akana ke comme avec la tout mena 600 quoi sur nos dugu nous bébé tien et puis avec beke foire mo si te faka bara wora ke ni sanu boni te quoi or péage ni a dunya fanfana ah parachute dans le dos tu vois s'enrichir très rapidement au dans le dos et moi je sais que ta moi ta ka bofo chini kana aki fa jamana kono tien o se ka ketudi e bi ko fam tudi hein même ne te bolola keneba ça fait partie du Mali moi me le sigi mbala mo de do d'une manière ou d'une autre ou ka dugukolo bɛ ka tiɲɛ bɛɛ ɲɛ sigilen b'a la bɛɛ bɛ k'a ye sɛnɛ tɛ se ka kɛ yen tuguni jɛgɛ tɛ se ka minɛ tuguni bagan tɛ se ka balo tuguni ni o sanu yɛrɛ exploiter ka ban a bɛ mun de kɛ o kɔfɛ a b'a sigi ka ɲɔgɔn lajɛ donc nin bɛ cogo min na tan quoi vraiment a conséquence c'est tellement néfaste sanu kirikira ni fɛn ninnu c'est tellement néfaste ah non an tɛ se ka mesurer yɛrɛ quoi n'ama bon ni fɛn ninnu kɔnɔ ah non mais a dégâts autorité kan ka wuli k'i jɔ quoi i y'a faamuya même ensemble mɔgɔ ninnu ah an b'u sarala don o don ni n'u ka baara ye qu'ils contrôlent ces choses là u k'u sen don a la i y'a faamuya u k'u sen don a la k'a dɔn mun bɛ kɛra dugu kɔnɔna la ni commandant mun b'a ka baara kɛ a y'a wuli ka bɔ yen c'est très simple gouverneur mun tɛ ka baara la a y'a wuli ka bɔ yen c'est très simple et ni mɔgɔ mun ko k'i b'a empêcher k'a ka baara kɛ k'a bali k'a ka baara kɛ a b'o tigi minɛ ni problème c'est très simple mais i y'a fɔ cogo min na wari min bɛ dugu ma dɛ o de y'a problème ye quoi f'o de ka dɔn quoi la corruption c'est un cancer tu vois jama jɛ fɛn e kɛlɛ bɛ t'o ta k'o dun o de corruption ye o corruption tɛ fɛn wɛrɛ n'o tɛ o bɛɛ jɛ fɛn dɛ mɔgɔ kelen b'o ta k'o bila poche kɔnɔ k'i sigi n'o ye foyi tɛ bɔ a la o de ye nin ye ah village kuturu ka fantaw tɔɲɔ ah bɛɛ sigilen bɛ k'a ye mais gouvernement ka wuli k'i jɔ il faut que c'est à dire que autorités ka licence ko yɛrɛ de dabila quoi au niveau du village au niveau du chef du village ou ka arrêter de complètement quoi qu'on arrête tout mais dans yɔrɔ la quoi c'est tellement énervant nani ma dabila jamana fɛn fɛn kɔnɔ quoi ah jamanadenw bɛ tɔɲɔ ta ka taa jamana wɛrɛ la k'i bɛ taa sanu bɔ ou bien cɛ ni taara k'i bɛ taa sanu bɔ i b'a ye o bɛ mun k'i la il faut aller au Ghana chinois fɛn fɛn tun bɛ Mali la kɔsan na a bɛɛ bɔra Ghana de ka na parce que les Ghanaiens ont dit que non on vous accepte pas c'est tout u bɔra Ghana de ka na
Parce que là, nous, on a un maillon faible. Au bout d'un et puis ils font ce qu'ils veulent. Ils s'en fichent. On a la classe en bola, on va bâcher dans tout cas. Ah, à Dougolo Tchène, à Dji Tchène, en étant c'est quoi? Mais il faut quoi? Quasiment, il faut, voilà. C'est énervant. Merci beaucoup. Ni Sanungwe akuma kacha. Akobela jele atseka nyefo. Ni wati na nambora Sanungo kumana. Ama kunda tumutu albilal al Sudan ka. Kerengrene ala DDR iko barambe sena falai. Anake kafo ni wati laba na turu sera tumutu kauma. Labe mkungara General de Cordano Ismail wagefe. Yasa ka seka DDR bara bela jele sigi senga tumutu na bora wolo na tengundugu bela jele kondana. Mama be ni b'a fɛ ka marifa bila i ka se ka na o baaraw ka taa o sigi sen kelen kan min ye nin kalo in tile 7 kunungo o daminɛna tumutu kɔnɔna fala ye i b'a dɔn k'a fɔ mɔku kan dɔ tun b'ale bolo ye n'o tun ye kɛlɛkɛlakɔrɔw ye akɔri kɔnɔna na o kɛnɛ kelen min bɛ fasoba maliba jamana kɔnɔna tumutu DDR maaw olu de bɛ nana yen ta sa k'u wasa don o la ka se ka baara kɛ o la sa DDR yɛrɛ ɲɛmaabaw u ni Bakun Kante ye ɲɔgɔn ye n'o ye tumutu gouverneur ye fɛɛrɛ ka sigi sen kan maa maa bɛ nin waati na sa n'i b'a fɛ ka marifa bila i bisimila tumutu kɔnɔ jɛkulu in ale ka baarakɛyɔrɔ o bɛ yen wa tumutu fantan 4 bɛɛ lajɛlen na fana maa minnu bɛ yen n'u b'a fɛ ka marifa bila o fana welelen don u ka na baara kɔni nin y'a daminɛnen ye marabolo tɔw olu taw daminɛlen kɔfɛ sa sisan tumutu ta ale daminɛ waati ye o kɛra kunungo tumutu yɛrɛ ale kɔnɔna na sangaw fɛ yen a yera k'a fɔ sa wolomasiri taba denmisɛn minnu tun bɛ kalan na ninnu ye bɔ ko ni y'olu ka maaw bɔlen de filɛ nin sa n'o o ye u b'a fɔ ma sa ko 23e régiment militaire a bɔko filanan de ye nin ye fala ye denmisɛnnin minnu tun b'a la sa a bɛ taa se 800 ma 335 o ye armée de terre maaw ta ye 422 o ye garde nationale ta ye 12 o ye génie ta ye min ye maa 25 o ye gendarmerie ye 6 ye sɔrasiw ka farikolo ɲɛnajɛkɛlaw ye maa min ka kuru cayara ni bɛɛ lajɛlen ta ye ale ko in na sa o na kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Mohamed Fɔnba ye 17 buruburu 54 20 o sanfɛ fala ye Kidal n y'a f'i ɲɛna n ko ekɔli karamɔgɔ ninnu ko k'u ma jɛ ni gouverneur ka baara ye min ye ekɔli karamɔgɔ minnu bɛ Kidal u y'a yira sa k'a fɔ ko tiɲɛ don gouverneur ye baara min kɛ olu y'a kuma mɛn koyi min ye k'olu ka sara dulon k'olu ma se ka taa u bɛ jɛkuluba min kɔnɔna na sa n'o ye Sénégal signataire du 15 octobre 2016 ye olu ko k'u ye gouverneur ka kuma mɛn nka min ye ekɔli karamɔgɔ 300 ɲɔgɔn ko ani faso ka cakɛlaw olu de bɛ ko in na ekɔli karamɔgɔw ko sa k'olu kɔni kungo y'u yɛrɛ ta ye olu b'o de ɲɛdɔn u ka ɲɛmaa min bɛ yen n'o ye Mulayi Koniba Kulibali ye a ko tiɲɛ don a fɔra ko olu ma se ka taa nka gouverneur kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko ka bɔ Bamakɔ yan kɔni ka taa min ye tumutukaw fɛ yen o ko o ma nɔgɔn kosɛbɛ o hukumu kɔnɔna na sa min ye fɛɛrɛ ka se ka sɔrɔ min ye Kidali sira a bɛ se ka di olu ma cogo min na u ka se ka baara kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u y'a yira sa k'a fɔ ko fo o de ka ɲɛɲini waleya ninnu fana bɛ ka kɛ waati min na bi jamana bɛ cogo min na min ye ekɔli karamɔgɔ ninnu ye u y'a yira k'a fɔ ko a baara ka gɛlɛn ka bɔ Bamakɔ ya mobili la k'a fɔ k'i b'i kunda Kidali kan u ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ yaasa olu bɛ se ka taa cogo min na min ye baara in ye u ka se ka taa kɛ u kɔni min ma u dusu kasi kosɛbɛ sara ma tigɛ a dulonna de o kɔrɔ ni maa min sera ka segin i bɛ t'i ka baara daminɛ i ka sara a na d'i ma ɲɔgɔnya u bɛ k'o ɲini u ni gouvernement ale ni ɲɔgɔn cɛ fala ye kunun ni kunna siniko an ye kuranko gɛlɛya fɔ min ye kuran maaw ye u tun y'a fɔ ɲɛna ko degun min b'u kan kununko a yirala na k'a fɔ ko o baara banna bi ko maaw bɛ se k'a lakɔlɔsi dɔ faral'u ka kuran kan baara wɛrɛw bɛ sen na sa ka bɛn ni sunkalo yɛrɛ kɔnɔna ye ani énergie yɛrɛ ɲɛmaayaso ale bɛ wuli ka jɔ min na bi maaw kana se ka degun sɔrɔ nka u yɛrɛ kɔni bɛ labɛnna sa ka se ka bɔ ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kan n'u labɛnna waati min fala ye n'a nana kɛ min ye an n'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan nka bi u kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko kabini kununko nɛgɛ kanɲɛ 18 waati min ye degun min tun b'u kan a degun sera ka wuli yɔrɔ 3 kun don a yɔrɔ 3 bɛɛ lajɛlen dilanna sabanan o de banna kunun ka bɛn fitirimagɛn ale waati ma an b'a fɔ sa ala k'o kɛ ɲɛtaa ye n'an bɔra énergie di Mali kɔnɔ an bɛ taa sangaw fɛ yen sangaw ka monseigneur Asa Florence Kone laadala san daminɛ o san daminɛ ale bɛ taa bɔ kasoladenw ye fala ye laada a y'a timɛ koyi min ye chrétien ɲɛma in ye a bolangoloma ta wala bɛ tali kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ale ni hinɛ o hukumu kɔnɔna na ka na ni donbolo ye nisɔndiya ka se k'o di min ye maa minnu bɛ bi n'olu bɛ kaso hukumu minnu fɛ
u k'u jija min ye tanu ye u k'o da ala ye yaasa u bɛ se ka bɔ nin degun kɔnɔna na fana wa min a y'a ɲini u fɛ u ka se ka don min ye kerecɛn diinɛ hukumu kɔnɔna na yaasa baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka segin nka donbolo fala ye maa ma bɔ maa la o la dɛ o dira bɛɛ ma i n'a fɔ laada la u b'a kɛ cogo min na kuma bɛɛ san ale kɔnɔna na kulukorokaw fɛ yen ɲɛkanbugu n'a b'a fɔ ma ko katarati maa 2,109 ko a yera o de la fala ye san 2025 kɔnɔna na kulukorokaw fɛ yen min ye sɛgɛsɛgɛli ye o kɛra u ka CSRF kɔnɔna na jaabi in kɔni bɔra sa kunungo ka kɛ ni maa minnu bɛ ɲɛfurakɛli kɛ kulukoro kɔnɔ o y'a yira sa ko maa 100 ani maa 50 olu ɲɛ sera ka furakɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn kalo hukumu kɔnɔna na min ye ɲɛdimi wɛrɛ fana bɛ yen n'o ye ɲɛdimi jalan sugu ye o fana bɛ maa 3 la maa 2,000 ani kɔ in na an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na conseil des ministres ale kɛnɛ kan naduma tɛmɛ na daga kɔnɔ conseil des ministres laadala ale bɛ kɛ kulubakaw fɛ yen tarata o tarata araba o araba baara in bɛ sigi jamanakuntigi n'o ye général d'armée Asimi ye ale ka yamaruya kɔnɔ kunungo min ye sɛbɛn minnu bɛ se ka kɛ ɲɛbila sɛbɛnw ye olu baaraw kɛra sariyaw ye olu baaraw kɛra conseil des ministres a ye jɔyɔrɔ di maaw ma ministres ka baarakɛlaw ni baara bolodalew olu fana ɲɛfɔra ka kɛ ni mara yɛrɛ kamabɔli sigicogo an ka jamana kɔnɔ marabolo sigicogo ani mara kɛcogo min ye ministre min bɛ yen ni ale bɛ jamana kɔnɔna na saniya yiriwali kuntalajan o hukumu kɔnɔna na ale ko fo sariyakisɛ min b'ale bolo ka baara kɛ k'o ka falen sariya in b'a to sa min ye mara kamabɔli hukumu kɔnɔna na min ye marabolow ye olu yɛrɛ bɛ se k'u jɔnya fa cogo min na saniya ko ani ka nɔgɔ ale ni nɔgɔjugu kɛlɛli baaraw kɛ fala ye ko kɔrɔlen na sa n'i ye sariya kɔrɔ in ta k'a lajɛ o tun b'u yamaruya u ka se ka fɛɛrɛ sigi sen kan marabolow kɔnɔna na min ye gouverneur ye olu ni cercle olu kun dan o ye sisan a yera k'a fɔ ko min ye u ko ye f'o ka falen jɔyɔrɔ in yɛrɛ ka labila de pewu koyi ka di marabolotigiw ma k'a daminɛ commune na sa u ka fara a kan sabula commune na mɔgɔw olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ fanga dɔ ka di olu fana ma u ka se ka baara in kɛ ni ye ɲɛbila sariya min sigilen filɛ sen kan a bɛna sariya min ko ka se ka kɔnɔna falen o ye sariyakisɛ min kun taara san 2023 marisi kalo ale tile 3 ani sariyakisɛ fana kun sigira sen kan janvier kalo tile 23 san 2012 o b'a to sa marabolotigiw olu jɔyɔrɔ n'u jɔniyɔrɔ kan ka segin sinsin cogo min na o na ɲɛfɔ wa min ye a tɛna dan fiyewu an ka marabolo kɔnɔna ma kominiw ale ni Bamakɔ district kɔnɔna na sa bɛɛ lajɛlen na i sinsin nka a ɲininen n'u fɛ sariyakisɛ in kɔnɔna na fala ye baara o baara n'u b'a kɛ n'o kolo ka girin kosɛbɛ minisiriso in ka maa ma falen u ka wele bila olu ma yaasa u bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya a ko la cogo min na o mana tɛmɛ ka bɔ yen jɔyɔrɔ ko ta fan fɛ minisiriso min bɛ yen n'o bɛ an ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna n'o ye job ka minisiriso ye o secrétaire général o kɛra Mustafa Traoré ale ye conseil des affaires étrangères ye secrétaire général agent comptable Mali ka lasigidenso la Genèvekaw fɛ yen o kɛra Youssouf Touré ye ale ye inspecteur de trésorerie ye secrétaire agent comptable Mali ka lasigidenso la Dakarkaw fɛ yen o kɛra Aramatu Kulubali ye ale ye contrôleur financier ye minisiriso min bɛ yen n'o bɛ sɛnɛko kunna conseil technique o ye Tombe Jabira ye ale ye ingénieur agricole génie rural ye o bɔlen kɔ sa ministre ka baara bolodalen kɔnɔna na farikolo ɲɛnajɛ ministre ale ye conseil des ministres la dɔnniya sa k'u bɛ su min sigi n'o ye fasoden ɲumanya su ye ɲinan ta k'a bɛna kɛ janvier kalo tile 22 Bamakɔ ani Kati tako filanan in kɛ kun ye mun ye sa ka min ye fasoden ɲumanya k'a don maanifinw na maanifinw yɛrɛ k'u tabiya an'u jɔyɔrɔ k'olu fa yaasa adamadenyaw bɛ se ka diya cogo min na min ye fasoden ɲumanya ye a taabolo sugu bɛ yen fɛɛrɛ fɛn bɛ se ka sigi sen kan ka se ka maaw lamin ka misali ɲumanw yira maaw la su in kɛ kun ye o ye Abdul Kasim Fama ko a ɲininen don sifinnaka bɛɛ lajɛlen fɛ fala ye yiriwali baara minnu n'u y'o kɛ u ka sigidaw la an'u sera ka ko minnu kɛ olu ka se ka na kɛnɛ in kan u ka lakodɔn ka se k'o yira maaw la minisiri min bɛ muso den ani du kunna ale ye conseil des ministres la dɔnniya sa k'u bɛna na don kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛnamaya don min o ye février kalo tile 6 ye fala ye nɛgɛkɔrɔsigi o kuma tɛ sa wa ko k'a lajɛ an ka kabilatigiw an ka tontigiw n'an ka dugutigiw n'an ka koɲɛnabɔbaw olu sen bɛ se ka don nin ko in dabilali la cogo min na n'o ye musomanninw ka nɛgɛkɔrɔsigi ye ko so min ye don in kɛrɛnkɛrɛnnen ye a bɛna kɛ baro sugu ye
kuma ɲɛfɔ ye ka fɛɛrɛw lajɛ baara minnu kɛra Mali yɛrɛ kɔnɔna na kabini ko in daminɛna ani ɲɛfɔliw ko bɛna kɛ minisiriso min bɛ sɔrɔ jagoko kunna an ka jamana kɔnɔ ale ye conseil des ministres ladɔnniya fɛn fila la fɔlɔ ye mun ye ɲɔgɔn ye sabanan min kɛra jagokɛlaw tɔgɔ la AES bankun kan n'o kɛra ɲamekaw fɛ yen décembre kalo tile 15 n'o tun y'a siɲɛ sabanan ye o ye yɛlɛma minnu kɛ kɛnyɛrɛye tigilamaw ni jagokɛlaw cɛ AES kɔnɔna na k'o ɲɛfɔ min ye kɛnɛ in kan ye yɛlɛmaba minnu bɛna se ka kɛ sababu ye AES jagoko ka sigi sen kelen kan u ka se k'u yɛrɛ tɔgɔla chambre de commerce fana sigi o kumaw fɔra fɛɛrɛ ni dabaliw lajɛra sa ka hakili jagabɔ kɛ ka bɛn ni san 2025 baara minnu kɛra k'o kiimɛ min ye sɔrɔ bɛ se ka don da kelen fɛ cogo min na san 2026 kɛnɛbaw ni jɛrɛbaw minnu bɛ kɛ kɛnyɛrɛye ale ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ dɔ ka fara o labɛn cogo n'o k'o kɛcogo ɲuman kan yaasa sɔrɔ bɛ se ka yakubaya cogo min na AES jamanaw kɔnɔ min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen k'o sigi sen kan minisiriw ka kuntilennaw n'u ka baarakɛcogo bɛ se ka kɛ min kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ni kɛnyɛrɛye tigilamaw kana fɔ ɲɔgɔn kɔ fɛɛrɛ fana ka sigi sen kan n'o ye bololabila sɛbɛn ye min bɛna tali kɛ baloko ta nasira la AES jamanaw tɔgɔ la ka jɛ ka o sigi sen kan a bɛ fɔ min ma ko convention bolodiɲɔgɔnma convention fala ye min b'a to sa baloko ta nasira fɛ AES jamanaw bɛ se ka jɛ ka o kɛ wa u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye chambre de commerce ye AES tɔgɔ la ko k'o fana lajɛ u ka sɛbɛn bɛ se ka sigi sen kan cogo min na min ye sɛbɛnkura minnu bɛ yen sisan n'olu fana kan ka sigi sen kan AES yɛrɛ chambre de commerce ni ɲɔgɔn cɛ k'o fana fɛsɛfɛsɛ baara bɛ se ka kɛ cogo min na teliyara ale minisiri kelen n'o ye Musa Galabe Musa Alassane Diallo a ye conseil des ministres ladɔnniya sa ko min ye maaw bɛ hakili jagabɔ kɛ ka baara min kɛ ka sigi sen kan n'a bɛ fɔ ma ko OAP ale ka jɛrɛba 65 na k'o kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kongokaw fɛ yen baara in kɛra décembre kalo tile 4 ka taa bila tile 13 la Kongo Brazzakaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa kun cɛlen bɛn kɛra minisiriw fɛ fɛn minnu ka o ye fɛn damadɔw ye baara mun sera ka kɛ u fɛ san tɛmɛnen na o kimɛli sankura musaka min kan ka don baara in na k'o fɛsɛfɛsɛ ko in senfɛ fala ye ɲɔgɔndanw bɛ a la a bɛ fɔ masa ko Grand Prix Award OAP ko Mali ma to kɔ koyi an ka jɛkulu min sigilen don yan sa n'o bɛ maanifinw tɔgɔ la kow la kɔlɔsi n'o o ye ka se k'o taa ɲɛ n'an b'a fɔ ma ko centre de promotion propriété intellectuelle industrielle ko o ye jɔyɔrɔba sɔrɔ kɛnɛ in kan ye a ka baara kɛcogo ɲuman a n'a ka maaw bisimila ko ɲuman na minisiri ko sa yanni ale ka bɔ Kongo maliyɛn minnu bɛ yen a n'olu ye ɲɔgɔn bisimila minisiri min bɛ kɛnɛya min ye maanifinw tɔbɔtɔli ka taa se adamadenw ka kow ma ale ye conseil des ministres ladɔnniya sa n'o ye colonel major Asaba Jalo ye banako min bɛ an fɛ yan nin waati in na a ko nin dɔgɔkun in kɔni ta fala ye o cayara ka tɛmɛ dɔgɔkun nɛnɛ kɛra o o cayara ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ta in kan furancɛla fanga ɲɛmaa général d'armée Asimi ale ko k'an bɛɛ lajɛlen k'an hakili to an yɛrɛ la kuma tɛ nin waati minnu na fiɲɛw ni nɛnɛw ni fɛnw ka ca an k'an yɛrɛ tanga yaasa an kɛnɛma bɛ se ka to cogo min na banaw kana se ka an kɛlɛ k'an bi Bamako janvier kalo tile 7 san 2026 secrétaire général du gouvernement Birama Kulubali chevalier de l'ordre national fala ye an bɛ taa minisiriso min bɛ kɛnɛyako kunna n'o ɲɛmaaya ye colonel major Asaba Jalo Ture ale ye INPS directeur kura fala ye a y'o bisimila kuntilenna minnu b'a bolo ani fɛn minnu b'a bolo k'o di ale ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa baara in kɛra minisiriso yɛrɛ ka lajɛso kɔnɔna na maa min n'o ye INPS directeur kura ye n'o ye Idrissa Bakari Jara ye ale tun bɛ kɛnɛ kan ka taa fara minisiri n'a baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen kan sariyakisɛ min bɛ yen sa n'o bɛ Jarakɛ ale sigili kofɔ INPS kunna fala ye da taara o ma min ye INPS yɛrɛ kan ka yɛlɛmaba minnu kɛ bi ka kɛ ni gɛlɛya minnu bɛ sen n'a ye min ye ɲɛfɔli kɛra o la minisiri a y'a fɔ jamana ɲɛmaaw ka danaya dali la kan ani maa min n'a fɔra o kɔ n'o ye Usmani Karimu Kulubali ye minisiriso bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la INPS bilama ko min ye jɔyɔrɔw ye olu falenni hukumu kɔnɔna na a ka kan bi kuntilennaba minnu bɛ jamana ɲɛmaaw tɔgɔ la ale colonel Asaba Jalo a ka o da a tulo kan laɲini belebelebaw bɛ yen fala ye kuntilennaw bɛ yen ani taabolow bɛ yen k'a ka olu sɛgɛsɛgɛ u ka kɔdi min bɛ yen k'a ka o kiimɛli kɛ
ka lakɔlɔsili kɛ k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ ani sisan tiɲɛw bɛ taa ɲɔgɔn fɛ min ye maa minnu bɛ yen n'olu fana bɛ assurance ta u yɛrɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la INPS kɔnɔna na ale ni maa minnu bɛ yen n'olu bɛ lakɔlɔsiliw kɛ ka taa se furakɛliko ta nasira fɛ ani maa minnu bɛ don baaraw la ani minnu ka baarakɛyɔrɔw ko bɛ cogo min na k'a k'o lajɛ k'a k'i jija fana fala ye bɔlɔlɔsira matarafali a ko o ko teliya min ye INPS ye a jɔyɔrɔ ye min ye maaw bɛ taa kuma caman k'a fɔ ko an mɛnna an sigilen ko k'a lajɛ ka dɔ bɔ o la min ye minɛnw ye maaw ka se ka olu dɔn k'o dɔn ka lakari baarakɛyɔrɔ fana gɛlɛyaw n'o o ye baarakɛyɔrɔ degun ye ka dɔ bɔ o la INPS ka wari kani cogo ani cotisation saracogo a k'i sinsin o kan kosɛbɛ fɛɛrɛ ni dabali ka sigi ani maaw ka kuma ɲɔgɔn fɛ baara bɛ se ka kɛ cogo min na ka ɲɛ min ye n'o ye assurance maladie kura ye fala ye k'a k'a jija fana o fana baara kɛcogo ɲuman na kuma tɛ bi na o bɛ se ka ɲɛ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiri Asaba Jalo a y'a yira sa jarakɛ la fala ye baara mun b'a bolo baara nɔgɔn tɛ nka n'a ni maaw bɛnna n'a sera ka ko in kɛcogo faamu ka se ka baara kɛcogo faamu lala a na se ka i jɔyɔrɔ fin a kɔni ko k'a dalen don a la sabula jamana ɲɛmaaw ye danaya d'a kan o ti gansan ye o kɔrɔ sa a k'a cɛsiri INPS yɔrɔ min don fala ye a kumantan tɛ nka fana n'i bɛ se a kɛcogo la i bɛ se ka baara kɛ ka maaw fana nafa jarakɛ n'o ye Bakari Idrissa Jara ye a ye layidu ta minisiri ye jɔyɔrɔ min dilen filɛ a ma nin ye fasoko la ale ni jɔniyɔrɔ fin a la kosɛbɛ min ye baara kɛcogo ye a ye lakɔlɔsiliw kɛ minisiri filɛ ka papiye min d'a ma nin ye ale Idrissa Bakari Jara a b'a dɔn k'a fɔ ko danaya papiye don baara kɛcogo ɲuman papiye don wa min ye INPS ye fana minisiri tɛna tigɛ a la ale ka baara kɛcogo la don nataw kɔnɔna na min ye laɲiniba minnu kɛra sɛbɛn in kɔnɔ a n'a jagoya bi ka se ka olu caman sigi sen kan yaasa INPS yɛrɛ ka se ka bɔ degun in kɔnɔna na Asaba Jalo kɔni y'a yira la sa k'a fɔ ale dalen don a la wa a b'a ɲini a fɛ fana maa minnu bɛ yen n'o ye syndicats ye INTM CSCDTM CSTM a n'olu bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka baara kɛ sabula sɛbɛn min dir'a ma a dir'a ma olu fana bɛɛ lajɛlen ɲɛmaw olu sigilen ɲɛna Bamako kalabankɔrɔkaw fɛ fala ye yen commissaire ale tɔgɔ de ye commissaire principal Samba Jara ale ka dangan o ye commissaire de police Cɛba Kante fala ye k'u ye wulikajɔ kɛ tubabukalo salen tile 31 ka na bila janvier kalo tile fɔlɔ la sɛgɛsɛgɛli min y'a to sa min ye Kalabankura polisiso de don Kalabankura polisiso min y'a to o sera k'i tɛgɛ da siganamaw kan i b'a dɔn k'a fɔ nin waati in na sanyɛlɛma waati ninnu na fala ye bɛɛ lajɛlen n'i ka fɛɛrɛ maa 4 u sera k'u tɛgɛ da o siganama maa 4 de kan fila yira sa min ye pistolet bɛ olu bolo min dilannen don an yɛrɛ fɛ yan nka a ma yɛlɛmalen don dɔɔnin min ye maa 5 ninnu ye maa 2 ninnu ye sa pistolet min yer'u bolo cartouche fana tun bɛ a kɔnɔ o la sa min ye sama n'a ka maaw ye u ye wuli ka jɔ kɛ o la sa u ka Jara Kante kɛ n'o ye dangan ye o ni brigade maaw olu ye fɛɛrɛw kɛ sa ka ko sigi sen kan yaasa cogo min na nin ko in bɛ se ka sɛgɛsɛgɛ u ka polisiso fɛ o de senfɛ sa sɛgɛsɛgɛliw y'a yira décembre kalo tile 31 su min ye u ka cɛdenw ye olu bɔra k'u yaala n'o ye brigade maaw ye u ye maa 1 o sɔrɔ sa ale tun bɛ mobili kɔnɔ siganama don min ye nin waati in na i b'a dɔn k'a fɔ wolomasiri tabaw ka wulikajɔ barika ka bon o wulikajɔ de senfɛ sa fala ye u taara pistolet ye ale fana kungo a dogolen don a ka chaise jukɔrɔ a n'a cartouche 5 o la sa ale ɲininkalen ko jɔnni ta ye marifa in ye a ko marifa in wa ale y'a san 18,000 90,000 francs min ye maa ye o de bilara ale ɲɛ ka taa marifatigi fɛ yen ale ka taa marifa sango ye min ye polisilakaw ye fala ye n'i y'o fɔ min ye ɲininkali busamisɛn ye u b'o gan i kɔ kosɛbɛ u ye kamalen ɲininka sa k'a fa bɛɛ lajɛlen kɛ ɲininkali ye i hakili sigi fɛn tɛna k'i la koyi anw da ye ɲininkali ye ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka hakilila tigɛ a ko ale marifa san min fɛ ale b'o ka yɔrɔ dɔn koyi o la sa janvier kalo tile 2 juma tɛmɛnen u y'u da ka taa a nɔfɛ fala ye tuguni a taara so yira u la anw fɛ yen ko so min bala bugu fala ye yan fa dɛ ale marifa san min fɛ ko bɛ bala bugu o fana o minɛlen o ma kuma caya koyi
o ko ko polisi bɛ fɛ ka ale kɔnɔ nugu bɔ a kɔnɔ ni ɲininkali ale tɛna k'i jɔ fɔ ko awɔ k'ale de don k'ale de ye marifa in dilan o fana ko ale fana ka marifa ale b'a san maa min bolo o tigi fana yɔrɔ man jan ɲana koyi u bɔra balabugu k'u kunda dawudabugu kan min ye kalaban sira in fɛ fala ye hôtel olympique kɔfɛ marifa dilanna yɛrɛ bɛ yen a maa naani bɛɛ lajɛlen min ye jarakɛ ka sama jaraka polisiw ye sɛgɛsɛgɛlikɛla brigade maaw u bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'u ye commissariat sɛgɛsɛgɛliw ni ɲininkaliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a nana ye k'a fɔ sa ko maa fɔlɔ o ye SY ye san 24 BL san 18 AG n'u b'ale wele ko Berdi ale ye san 29 ye LB o ye san 23 ye u bɛɛ lajɛlen sama ye papier d'aw kan ko ka taa n'u ye justice la maa min bɛ i b'o dɔn commissaire procureur e t'o dɔn o ye Aidara ye ale u taara n'ale fɛ yen ko bɛ ale ka bolo kan nin waati in na yaasa ka se ka sɛgɛsɛgɛli tɔ k'o lataa ɲɛ kosɛbɛ min ye polisilakaw ye u y'a yira sa ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i yɛrɛ la u k'u jigi kɛ wolomasiri tabaw ye ko bɛ n'u y'a ma faamu u k'a ɲɛfɔ u ɲɛna u ka se ka wulikajɔ kɛ polisi directeur général n'o ye contrôleur général de police Youssou Kone a y'a ka cɛdenw fo nin baara in kɛcogo ɲuman na sabula ministre Dawudu n'o bɛ an ka jamana kɔnɔna lakana kunna a ye nin laɲini polisilakaw fɛ kalabankura polisiso sa n'o ye Sama Jara n'a ka cɛdenw ye ko k'u fo baara kɛcogo ɲuman na cɛsiri ani timinadiya la Sama yɛrɛ ye wele ma da ka ɲɛsin kalabankuraka bɛɛ lajɛlen ma k'u ka basigi ani ɲɛmajɔ k'u taalan ye min ye finitigilakaw ye polisiw kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu b'u nagakɔrɔ yaasa ko ye n'u sugalen don a la u k'a ɲɛf'u ye u bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ a ko la cogo min na fala ye nin ka kɔni ye polisiso min bɛ kalabankura olu sera ka wulikajɔ min kɛ kɔkan kibaruyaw la sisan min ye burukinakaw ye olu ka jamana kɔnɔ lakana minisiri n'o ye Mahamudu Sana ye ale bɔra télévision la kunna siniko k'a yira sa k'a fɔ ko janvier kalo tile 3 ko fangadaraki dɔ tun bɛna kɛ olu fɛ u sera k'o bali ala n'u ka wulikajɔ min ye u ka jamana farancɛla fangatigi kɔrɔ n'o o ye Paul Henri Sandago Damiba ye ko ale de kɔni talen no sa ka bila nin ko in cɛmancɛ la ko sabula ko bɛɛ lajɛlen bɔra a yɔrɔ waleya in kun kɛ kun ye min ye capitaine Ibrahim Traoré k'ale bɔ baara la pewu Senegalikaw fɛ yen Senegali pétrole ko a kɛra sanayɛlɛ ye san 2025 kɔnɔna na hakilina fɛn fɛn kun b'u la Senegali ye pétrole min sɔrɔ a cayara ka tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen kan u ka ministre de l'énergie ani min bɛ pétrole ko ni dugujukɔrɔ ko kunna ale de ye kibaruya di kununko kunnafonidilaw ma kɔnɔwarikaw fɛ yen fala yɛlɛma sira o daminɛlen don min ye Côte d'Ivoire ye kalata banna n'o ye wasaden kalata ye a yirala sa k'a fɔ o min kɛra décembre kalo tile 27 san 2025 u ka fangatigi n'o ye dagatigi ye kan kelen Robert Mabe ale kɔni ye walansɛbɛsɛbɛn di kununko jamanakuntigi ma a n'a ka gouvernement bɛɛ lajɛlen Alassane y'a ɲini u fɛ sa k'a sɔnna u ka démissionner ma sabula o de ye a ko taacogo ye nka k'u ka to yen u ka baara kɛ fɔlɔ fo ka taa se gouvernement kura sigili ma Guinée Conakrykaw fɛ yen an y'o fɔ kununko Claude Puy ale kɔni fatura k'a to kasobon na kaso ɲɛmaaw olu de kɔni y'a fɔ ko jabɛti o de tun bɛ a la wa k'a yɛrɛ tun bɛ koma la a mɛnna min ye farikolo ye fana o kun dɛsɛlen don kosɛbɛ Nizeriya wolomasiri tabaw y'a yira sa k'a fɔ k'Américains bɔra ka baara min kɛ olu fɛ olu fana bɛna ta o nɔgɔnin fɛ sabula baara min kɛra u ka pankuruw fɛ sa ka wulikajɔ kɛ ka taa yɔrɔw gosi kɔlɔlɔ yira o la bi na olu yɛrɛ na wulikajɔ kɛ Américains k'a ko to u ma Ugandakaw fɛ yen min ye kalata ye o ye ni kalo in tile 15 jamanakuntigi kalata fanga sinamatɔ min bɛ yen n'o ɲɛmaa bɛ Bobo Wine bolo k'a ye gilet pare-balles don ko ale ni kasiki fala ye yaasa ka se ka kisi cogo min na polisiw mana na taa u la yɛrɛkɛ u y'a yira sa kɔni ko ale kɔni ye min donni n'o ye tangalan ye fala ye k'o ci lawale kɛ koyi ko gaz lacrymogène de bɛ ci u la ko fɔ n'a ye o fana ɲini wa min ye campagne ye o de bɛ senna o fɛ nin waati in na Ethiopie tungalataala maa 22 olu kɔni fatura min ye 60 o joginna u tun bɛ camion belebeleba dɔ de kɔnɔ sabu ka taa kɔgɔji tigɛ Afrikaw fɛ yen olu kɔni ye accident de kɛ maa 22 olu de fatura kɔfɛ maa 60 o jiginna u yɛrɛ ka duguladenw ye kibaruya mun di Américains y'a da kununko bɛɛ lajɛlen tulo kan u ye bateau belebeleba dɔ cɛsi kɔgɔji sanfɛ min ye pétrole ta bateau ye Irisilakaw ta don k'olu tun bɛ ka bateau in nɔbɔ nin y'a tile damadɔ ye
k'u kɔni y'a sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen la min ye Washington ale kɛlen ka lakɔlɔsili min kɛ pétrole ko la bi ka kɛ ni Venezuela ko ye k'u ye bateau in minɛ min ye bateau in minɛli ko hukumu kɔnɔna na irisiw y'a yira sa k'a fɔ ko yamaruya sɛbɛn bɛ bateau in bolo sanni feere hukumu kɔnɔna na a kan ka kɛ diɲɛseleke naani ye sariya min sigi o hukumu kɔnɔna na sa bateau in kan ka se k'a ka baara kɛ k'a sɔrɔ degun ma s'a ma Amerikɛnw y'a minɛli min kɛ sa o na kɛ kuma ye kuma min n'o na ɲɛdɔn don ni waati nataw kɔnɔna na Iran jamanakuntigi y'a ɲini polisiw fɛ sa marifaci min bɛ senna u ka dɔ bɔ o la nin y'a tile 11 maaw bɛ bɔ k'u ka nisɔngoya yira a y'a yira sa k'a fɔ ko maa 27 fatulen kɔfɛ sa min ye polisilakaw ye u k'u mago to u k'a to u k'u ka kumaw fɔ sabula jamana yɛrɛ o ka ɲi a ma yaasa basigi ni lafiya bɛ se ka na fala an bɛ t'e fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na don farikolo ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna na i b'a dɔn k'a fɔ ko a kɔni bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ la kunun ni bi ye sɛgɛnnafiɲɛbɔ ye sini ni ala sɔnna a ma min ye quart de finale ye olu bɛ daminɛ o la sa Mali tun bɛ dugu min na a bɛ fɔ yen ma ko Casablanca Mali bɔra ye k'i kunda Tanger kan min kan ka taa kɛ u ka farikolo ɲɛnajɛ kan ka taa kɛ yɔrɔ min na min ye terrain ye fala ye u donna o de kɔnɔ ko ye joueurs ni entraîneurs ale ni fédération maaw terrain de ye aigle ta ka na n'u ye Tanger kaw fɛ yen kunungo nɛgɛ kanɲɛ 18 waati u sera ye a bɛ fɔ ma ko TGV n'o ye terrain vitesse taba ye joueurs bɛɛ lajɛlen n'u ka dege karamɔgɔ b'a kɔnɔ min ye Thompson Sifi sa a y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni ɲuman sera u ni Sénégalika ndolantan kan ka kɛ Tanger ni ala sɔnna a ma labɛnw na sabati terrain u na olu lajɛ ka se ka taa u ka labɛnw kɛ i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'i labɛn cogo min na sabula olu dɔrɔn tɛ jamana ye min bɛna na bɔ a nɔ na Coupe d'Afrique hukumu kɔnɔna na ka kɛ ni ko yɛrɛ labɛn cogo ye ni kɔni y'anw siɲɛ fɔlɔ ye ka jouer Tanger sabula kabini an taara an ka ndolanci bɛɛ lajɛlen kɛra Casa ale ni Araba ani Maroc ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye sabula Maroc ka kɛnɛ ye yen ye olu tun b'a fɛ ka to yen fo ka taa se ko in banni ma e k'a ma ko ye ka ban wa fala ye min ye denmisɛnw ye u ye se min sɔrɔ o don ko u ni Tunisie ka ndolanci la an kɔrɔkɛ n'o ye Ablaye Jara ye ale bɛ yen a ye ja min sɔrɔ an ka jɛ k'o filɛ. Bon, an Côte d'Ivoire de don parce que Urusi tun b'an bolo c'était pas facile mais mental kama an sera ka gagner bon rien fait d'abord an b'a ɲini peuple fɛ ka to an hali bi an b'a dɔn Sénégal match a tɛ nɔgɔya mais on va rentrer avec la victoire. Bon même quand on a Urusi ta on était confiant k'a fɔ an bɛ gagner quoi parce que an bɛnnen don an bɛ ka kuma ni ɲɔgɔn ye bon on sent que cette année an bɛ se ka ko dɔ kɛ quoi. Alors i bɛ mun fɔ maliyɛnw ye. Bon ne b'a fɔ ye u ka soutenir dɔrɔn le reste an b'a kɛ terrain kɔnɔ bon an bɛ ko nafa sugu bɛɛ ka taa ni victoire ye Sénégal match la. Match bɛɛ match suguya wɛrɛ match réalité tɛ kelen bon bi match an kun na kun ye an b'a dɔn ou an bɛ gagner bi ka to yan an bɛ tugu an ka objectif kɔ ou bien an bɛ taa so donc le fait que carton rouge taara o ma foyi bɔ an ka bi objectif la alhamdulilayi an kun bɛ min kɔ an y'o sɔrɔ a sɔrɔla gɛlɛya kɔnɔ mais an kun sigilen don ni gɛlɛya parce que an b'a dɔn kubu tɛ taa nɔgɔya la. A y'a fɔ n ko sisan kɔni ni min bɛ se ka 20 mètres o ka 25 mètres min bɛ se ka 40 mètres o ka 50 mètres c'est la vie la mort on n'a rien à perdre hali n'an bɛ ci an ka dɔn k'an ye ballon ta an ka maaw parce que mɔgɔw b'a fɔ souvent k'an ye ko dusu t'an kɔnɔ u k'a yɛrɛ don ko dusu b'u kɔnɔ ballon tan o de an y'a yɛrɛ contre Maroc n'o kuma kelen de fɔ contre Maroc u y'o kɛ kuma kelen fana bɛ kɛ n'a ka d'an ye an bɛ se o an bɛ se ka bati mais n'an ma ballon ta n'an ma ballon ta a bɛ digi mɔgɔ la mais n'an bɛ bati an ka yɛrɛ kan bɛ yan an b'a mun ye. Ouais an kontannen don fasodenw an y'a kɛ faso de kama ka morika kuma don le pays va s'unir inchallah bon n tɛ se ka fɔ n tɛ forme na mais ala b'a tɔ nɔgɔya. Merci. Le Sénégal c'est une très grande équipe. Voilà maintenant nous on va essayer de rester solidaires, concentrés sur les prochains matchs et inchallah la victoire sera nous. À 10 contre 11, il a fort, une équipe qui est équipe qui tient en tête. Donc je pense que vraiment on doit être fiers de nous, on doit continuer à travailler et Inch'Allah le meilleur va s'arriver. Tiens la big on est avec du volume là, non continuer à agir dans match là. Je pense qu'à monsieur la équipe bête avec ce état d'esprit donc j'espère qu'on va amener les sont tirés donc à continuer à barrer à gérer l'état d'esprit match pour que monsieur la le plus. Quand on rouge ko fa mu ko ñoy terrain. Bon, quand on rouge qu'on fait un bon les gars, il va être à Digala donc on joue pour lui, on joue pour le peuple. Donc on gagne il dit à 100%, on va dire à 200% parce que j'ai regardé champion ni c'est un bon. Donc on refait nous on va essayer de nous motiver comment on fait passer le terrain. Donc avec ça on a alhamdoulillah à réussir à Molo. Sénégal le bien fait. Ouais, Sénégal bien fait. Nous on a peur de personne. On a joué le Maroc, on a joué la Tunisie donc on te sera morachiné. Donc
an yɛrɛ sera cogo min na tan normalement équipe de bɛ sɔn ka siran ɲɛ donc an m'a essayer ka équipe min analyser an ye min kɛ ka ɲɛ bi ani min ma ɲɛ bi an m'a essayer ka bɛɛ analyser pour pouvoir avancer encore plus loin. Bon, déjà, ce qu'ils viennent de montrer, c'est extraordinaire. On demande juste qu'on continue de lancer, qu'on continue dans notre nation de monde. Ayiwa ni ala sɔnna ma sini fala ye nɛgɛ kanɲɛ 16 anw ni Senegal bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Tanger o bɛ kɛ sini juma nɛgɛ kanɲɛ 19 Cameroun ale ni Maroc fana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o bɛ kɛ arabakaw fɛ yen min ye dimanche don ye Algérie ale ni Nigeria bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o bɛ kɛ Agadirikaw fɛ yen o ye nɛgɛ kanɲɛ 16 waati nɛgɛ kanɲɛ 19 waati sa Égypte Côte d'Ivoire na ala sɔnna ma min ye jeu concours ye a n'a sigi nin bɛɛ lajɛlen kan wala ye bi an bɛ dusukasi la an balimakɛ n'o ye Alpha Cheikh Cissé ala ye ale ka kalifa minɛ a la maa min don Gawo maa dɔnnenba don kunungo yɛrɛ a ka fatuli hukumu kɔnɔna na Gawokaw kɔni ye dugawu caman k'a ye misiri kɔnɔna na n'ala sɔnna ma bi janaja bɛ kɛ Bamakɔ yan min ye Olympique kɛrɛfɛla la an bɛ dugawu kɛ sa ala k'a dayɔrɔ suma a bɛ kɛ lansara waati an bɛ dugawu kɛ ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔn kiti min ala k'o nɔgɔya n'a bɛ taa jɛn ala k'o nɔgɔya ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don o kɔnɔ a k'an bɛn waati wɛrɛ ni ala n'a kira sɔnna a ma ala ka tile yɛrɛ cɛ a y'i kɛ tan